À ton avis, aura émission Mandi magazine du Malikan? Oh bismillah magazine Mali la jabaro aka ando na vi ale kenega no ye anga yala yala kuna funia ba mana ke wati mina ambi yala yala ka mali on yininga mimbi eno no ukase hudado la wakilnata ufela ka fo bonya ani karama konnala anga bi yala yala koni o babu koni oye ministry no ya anga kotigi mi na ka barabulo koni benno kurango fota se jigoma abora ka la sel doge la sel mi konnala aya yira ka fo kanga munu kuranko an jigola amina yala yala mali ndi ufela mi ubo fo ambulasi en flel ke bo ul fenema sisano bonya ani karama kon abanso ito woni jam gise Abdul Karim ministry bora kunu ka kuma kuran kutige bayina aya yira ka fo kanga mu ka bena nyana bo yala ere akina tay jumen yala bena nyana bo wal ma tena nyana bo chugo yare de tenu numbu nyana bo chugo yare tenna. Depuis combien de temps? Dans 2 semaines, dans 3 semaines, camions baissera la Canada ou bloquer nous. Tout ça, c'est des conneries. Ni chite tient comme ça. Na desera jama koro. Abe bo abe tient fo jama. Akarsa on tise kake. On est président, Kadam ne Moussa Traoré la phobie. On m'a dit que nous on courant très mal là. Mais pourquoi? Mais s'il y a des problèmes, d'accord, certes il y a des problèmes, il doit y avoir des solutions. Solution yini wajibi de o ma on de be conséquences ta la o no to luta do ko kura mega tiga o ministre mi bora ka kuma o fama to o groupe ba be ga dalo luta do ere ko kura tiga nu ba nu fo be ka vivre paisiblement quartier kono musokoroba be ka sa chokoroba be ka sa kurantan de do antonyo ne do awa nyena bo chogote numbulu ko do ere fa même mi famia voilà avanso ito woni jam Amadou Sila anga yala yala biye obe kurante ya koreka surtout ministre bora kuno akumara aya yira ka fo kanga munyo ko abina nyara boduna na tawla yelma ere atinata e jumeno wala non ne atinata mi chama gera ka ba donc ame munyo ka sawali quoi vous la dire parce que amba don ka fo numbe barala tien rere la numbe barala wa kurante gain akololo madame le sisane madame ne ntlela nana soro tieni keleno kaba donc ambe munyu ka sabali ka nunu makono pour que nunu ga se ka solution sera là ngon ba don fene ni solution sera là avec une solution jamba e quoi atna toro courant go labler ne kon boy ni mali on fait an soro mali ba c'est somo bi be ma ne to madame jara urki akita ministre bora kunu ka kurantige ko njuko abora ka nyefoluke wetem di sanfe aya yira ka fofene kuma labana ko abena noya nga kanga mu doni yalma e fela tay mu bon mu fora fala mu ko me ma fole ko sebe tiena ambe malé kurango be ram na bi adigli no ambela ambe klala anti shala donc un dim sen tiguli mo korba bi se ga supporter mais dim sen fitinu oluka foiti fanga ko lu se ga funtinu supporter vraiment ambi shikanya la ambi shikandi FIFA parce que ndem sanu masuno ko ko korba tseka suno donc kurango ko na kele no tonyo e bi amal ambulu ereli antala make chugu am se kan dal lampana o mo ko korba mais dem sanu se ku dal lampana parce que fier tala oh fier mu me fier se mo ma kula le bossi mo ko ma donc be ba le salon be mo ko pirol mina nene bi funtini de be ka duli kona su mana ko funtini be bo mais ni dugu klala nene be bo donc ne mo ko nte sikena mai jago be funtini de santi donc o la kurango tonyo ba kan bi yereli aman so e to kone jam Musafa Sibi okay anga nyina lebi ministre bora kunu ka kurango kuma chama fo e WRTMK ay ira ka fo fana ka be nan no ya dunan na tawla yalma ifela taymi abe no wage o jowana ama feta kuran ananao ama nao ama fe kuran ana nairi nkarao sura songa yere kala kuran ana na ama fe bo ama sportif fo ata fo wakati nana lampa chama sane mi bolo gon lampa wal toroshi be mulu abana ibu be black le goro sino kuran on ta charger kuran ana na abana kuran ana sura lampa be oh me foi ama feti sura su do wana kuran ana na Abana so wane ba ito kone jam ne Aluberte
Ay ministre bora ka kunu kuma kunu kurantiga ko kan ay ira ka fa kuma se umbe labana ko anga mu ko abena nyana ko yalma ere fela tay jume bon comme ne ma ministre ka kuma mais ne fela tay mu ne be fa ko re fo kuran ko la amale de bola ya ka fo anga kan yere ye be ka ki mu kadi yere ka ko ye quoi alabada fe no ne be fe ka ki yere ko ta gele ya il faut que ame gele sport jaguar da pour que anga kan yere ya fama kuran tige ko yi wakati de do wakati bina me ka kuran soro o kuran ku yi ame ka mu me ka danka o kuran me ko dama o ba nga sonu bo ba nga fombe bo pour que ubi kuran dama pour que kan la hine kan la suno ko kan bla ka kuran dama am go kuran mambulo me anga fe dugoro na fulu be ka bo ante fu e kalama mais comme an ngam go be président de la mu se ka no lu ba président e ferodi ni se ka fembe gla yoro kili amara ga tugo gla yoro do be bulu ke cene kuran tige ko ya ta gena toro parce que ne ba do abiba cene la ne ba do nga abiba ta gena toro de malheureusement ne ko nga bara cire na sababu yala mais ne ko mbado abiba ma sababu to ko ni jam bon ne to ko Dawda Koni ami yala ministre bora ka kuma fo aka kuma wala bana ya yira ka fo kanga mu go kuran ko mina nyana bo yalma ere fela tay jumeno bon ne akilla quand même nanga nyemgo bora ka fo an no ye ministre kanga mu ko kuran ko nyana bo o ba yira ka fo ka kan ga nyana bo de parce que olu de be jamana kunkan olu de be ka ako nyana bo olu be fɛn min kalama ko kɔnɔ an t'a kalama donc selon moi u y'a fɔ cogo min na an ka t'u kɔ muɲu ani sabali ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ. an sɔgɔma ne fa. n ba somɔgɔ. i tɔgɔ ni jamu. Yusuf Dumbuya. an bɛ yala yala bi. min ye kurantigɛ ko ye. ministre yɛrɛ bɔra a y'a fɛla fɔ a ko k'an ka muɲu a ka kuma laban na. ko kuranko in bɛna ɲɛnabɔ yalima e hakilinata ye min ye. ne ba tiɲɛna ne hakilinata ye min ye kuranko in bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ a bɛ ala bolo. don o don k'a bɛ ɲɛnabɔ an dun ɲɛ tɛ ko la mais min kɔni ka d'an ye a ka ɲɛnabɔ siɲɛ kelen wa k'a bannen sinon an bɛ don min na ko bi perdue caman bɛ ka don an kun dɛ n'an ka frigo ma tiɲɛ an ka boisson bɛ tiɲɛ sunkalo yɛrɛ setola min filɛ nin ye a bɛna kɛ degun belebele de an minnu bɛna taa jimere feere n'an ka jimuru ma glacé a tɛ san mɔgɔ dun tɛ na mɔgɔ balo an bɛ don min na ko bi ne mun dan tɛ kelen ye maliyɛnw ye fila kɛ u k'a lajɛ ten u ka ko dɔ kɛ ou bien u ka bɔ u ka kuma dɔ fɔ sinon wagati bɛ a bɛna ɲɛnabɔ ça va pas de walayi o de don. n ba a ni sɔgɔma. i tɔgɔ ni jamu. n tɔgɔ Mari Kulubali. EDM du Mali an ka ɲininkali bɔ ka bi yala ministre bɔra ka kuma kunu k'an ka muɲu kurantigɛ ko in na yala e yɛrɛ bolo ko bɛna ɲɛnabɔ wa walima a tɛna ɲɛnabɔ i fɛlata ye min ye. siga foyi t'a la a bɛ ɲɛnabɔ n dalen b'o la komi n bɛ sa cogo min na n'i ye kow daminɛ lajɛ ka na se bi la fɛn gɛlɛman camanba de tun bɛ jamana in kan mais a laɲɛnɛmaw o tun ye terrorisme kɛlɛ ye o de ye priorité fɔlɔ ye o ma ban fɔlɔ dɛ mais caman kɛra la o mana bɔ yen dun ka fa moi je suis né en 1946 anw y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ dibi la a ma foyi tiɲɛ an ye a kana na foyi tiɲɛ an ye an ka muɲu hali bi o sa an ka muɲu n'an ma muɲu n'an kɔrɔtɔra an b'an bolo sɔn an ɲɛ la dɛ an ye sira dɔ de ta an kana segin kɔ tɛ yen tuguni dɛ n'an seginna kɔ c'est fini pour nous. Du Sangare. An ka bi ɲininkali o bɛ kurantigɛ ko in kan surtout ministre bɔra sura ka kuma a y'a yira k'a fɔ k'an ka muɲu k'a bɛna ɲɛnabɔ yalima e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye o ko la. Bon ala ni kira barika la ni kira kɛmɛ san tan saba barika la o n'an bɛnbaw barika o ni kurukan fuga o ni sosobala barika la o ni mingafɔ barika la o ni sababu ɲuman ni san duuru ni fakimba ni ja san duuru n bɛ mun fɔ a ye ala fila tɛ yen koyi ala kelen de bɛ yen ala ye maliyɛn la wasa quoi il faut que maliyɛn k'a dɔn an kan ka sabali ka mun ɲɔgɔn kɔ an ye temps mun kɛ nin patience la ala ni kira barika la ni kira kɛmɛ san tan saba barika la hɛrɛ bɛ ɲɛfɛ quoi mɔgɔ ne jamanadenw ala ye jamanaden bɛɛ bila labila ninnu ka kulun kɔnɔ an kan ka dɔn ala kelen bɛ ka hɛrɛba kalifa na don min tɛ bi ye wa a sera don janyana cogo o cogo a sɛbɛnni tɛ mais n'an ko k'an bɛ fitinɛ ko kuranko ni fɛnw
o kɔrɔ an bɛ ka ala yɛrɛ tɔɲɔ dɛ ala ye hɛrɛ mun kalifa an na o hɛrɛ de bɛ nalen du siècle maintenant on pressera ko courant jɔyɔrɔ bɛɛ bɛ ɲa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la mais an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ courant min na an dusukolo in de la an kana sɔn fitinɛ kana don jamana nin kɔnɔ ala ye jamanadenw k'an na sewa ni fanga y'an na sewa mɔgɔ si des années depuis an fitinin moi je suis 1974 le 7 mars bientôt 50 ans depuis an ma wuluna diɲɛ kɔnɔ don min na kɛlɛ bɛ yen nɔ Mali tun tɛ don Kidali mais bi an donna Kidali moi je crois que y a rien à dire an ye nin temps ta CEDEAO ye fɛnw kan na an ye nin temps ta k'an munnu ka fɛn bɛɛ kɛ il faut pas que maliyɛn bɛ ka bɔ k'a fɔ k'a bɛ réagir yɛrɛ an ka patience ta ministre kumana ka ɲa tu sais que ni mɔgɔ min b'a faamu i k'a faamu i k'a bila i kunkolo la ko ala de kɛlen bɛ ka barika don jamana in na k'o barika kelen de nalen filɛ nin an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ni mɔgɔ min ko k'i b'i yɛrɛ bila ala place la nin ko la ala b'i halaki dɛ bɛɛ ka ninnu soutenir nin ne ka kumakan ye. Ministre bɔra ka kuma kunun kurantigɛ ko ni jiko kan a y'a yira k'a fɔ k'an ka muɲu ko a bɛna ɲɛnabɔ ala t'i mɛn yala e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye o la. O tɛ baasi ye ministre bɔra ka kuma min fɔ kunun an ka muɲu ka sabali a ye kuma min fɔ kuma sabatilen don kuma min bɛ mɔgɔw hakili sigi parce que ni tun ye maliyɛn caman ɲininka bi u ɲɛna k'a fɔ kurantigɛ min bɛ senna ko ministre ka kuma k'a fɔ ayiwa kuran bɛna don bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko kuran donni yɔrɔnin kelen ko de don a bɔra ka bilasirali min kɛ a bɛ mɔgɔ hakili sigi kuran ko la o b'a yira k'a fɔ don nataw la an yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye an yɛrɛ ka kuran y'an ta ye o ye basigi belebele de ye Mali bolo. Bon, je passe à l'acte en même temps. Voilà, donc, problème est vraiment en cité de Jamana. N'a fɔra k'a fɔ ko mana selenge o daminana o kɛra cogo dɔ an b'o ɲɛdɔn manandali fɛnɛ u nana o ko kɛ bon je peux dire a nin bɛɛ kɛra démocrates de ye donc tɛ se k'a faamuya bon ka u bɔ u yɛrɛ ka kuran nɔ k'a siniɲɛsigi la ka taa k'a bɛ taa kuran san o ye Côte d'Ivoire fɛ o fɔ de sagoya de ye donc anw c'est à dire an ɲɛ bɛ ɲɛtaa la se la ninnu kɔrɔ ko t'an muɲunen don donc an tɛ foyi fɔ an yɛrɛ y'an ta de ɲini o de ka fisa o ɲɔgɔn tɛ dɛ sinon an bɛ fɛn fɛn na nin bɛ ko an kan ka kɛ c'est à dire an kan ka ɲɛma d'an fadenw de ma o ye jumɛn ye an dafɛ jamanaw indépendance san 70 kuranko y'anw minɛ c'est que mun ɲɛma fɛn fɛn nana a si ma fɛn kɛ donc n'an ka vraiment an kɔni bɛ compter o kan u kana an jigi tigɛ o ye ɲɛ sɔrɔ a la wa n dalen b'a la o bɛ ɲɛ sɔrɔ a la parce que ne yɛrɛ kelen ne a kun fɔra ne ma ko hali Mali bɛ Kidali fɔ ne b'a fɔ nkalon don ne kɔni ne ka dugawu b'u ye ala k'u dɛmɛ ala ka Mali sabati ala k'a bɔ a jugu bolo ala ka maliyɛn bɛɛ sankɔrɔta ala ka Mali jugu dɛsɛ k'u nagasi k'u ta can maa maa k'i tɛ Mali fɛ ala k'u ta can ni faso kelen de b'an bolo. An sɔgɔma ne fa. Ba nɔgɔma ne ba. I tɔgɔ ni jamu. Seydou Kamara. Ministre bɔra kunun ka kuma ni ministre min b'an ka jiko ani an ka kuranko ɲɛmɔgɔya la a bɔra kunun ka kuma kuma min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ka kuma koloma yɛrɛ la k'an ka mun ko kuranko in bɛna ɲɛnabɔ don n'a nataw la yalima e yɛrɛ fɛlata ye jumɛn ye. Ne fɛlata ye min ye an makɔrɔtɔ mɔgɔ tɛ dala baara la i bɛ da baara kɛbaga de la i y'a faamu min ma deli ka kɛ i b'a dɔn ko i ye mɔgɔ bila k'i min na n'i ye mun ye i bɛ mɔgɔ k'i bɛ dalen a la de an dalen d'u la an b'u kɔ an b'a dɔn u bɛ se k'a ɲɛnabɔ fana an makɔrɔtɔ parce que fɛn min don ko min ɲɛlen san joli joli san 30 ni kɔ ko gɔzara dɛ san kelen t'o dilan dɛ ne ba an ɲɛ b'u la an ma tigɛ u la fana an b'a dɔn u bɛ se k'a kɛ i ye kɔrɔfɔ faamu wa an b'a dɔn u bɛ se k'a kɛ wa u b'a kɛ fana. Baara ko tɛ baara la ŋaniya de ko u sigini sisan dɛ u ye minnu kɛ minisiri n'a ka mɔgɔw u ye minnu kɛ wa ɲɛ b'o la o nin ko ye ɲadimi de ye kɔnɔdimi tɛ ko ye ne ba i y'a faamu wa nkan tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma ne Seydou Kamara n dalen d'u la an b'u kɔ u mana baara in a kan ka kɛ ɲuman na cogo cogo fɛn fɛn na n'a bɛ ɲa bi ko tɛ o mɔgɔ jamana fɛn fɛn n'a bɛɛ lafiyalen don o ye tɔɔrɔ dɔ de tɛmɛ nin waati kunkurunin min filɛ an b'o kun u k'a kɛ ala ka barika don u fɛ k'u bɛɛ la aw minnu bɛ ɲininkali la ala ka barika don u la.
sɔgɔma ne fa. Ama resira. Aka kɛnɛ. Ama. Tɔgɔ ni jamu. Burama Jallo. Ne fa an bɛ kurantigɛ ko yala yala de la ka mɔgɔw ɲininka. Awɔ. Furakɛ fanga maaw yɛrɛ mago bɛ maliyɛnw ka hakilina la walasa cogo min na u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na. Awɔ. O hukumu kɔnɔna la minisiri bɔra a fɔ ko mɔgɔ ko an ka muɲu. Awɔ. Ko an ka muɲu ko a bɛna ɲɛnabɔ don n'a nataw la n'o ye kuranko ni jiko ye. Awɔ. Yalima e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye? Awɔ. Ne hakilina ye muɲu de ye. Ne hakilina ye muɲu de ye. Kidali minɛ bolo. O gɛlɛya bɛ yen. Kɛlɛ de jamana kɔnɔ. Ni kɛlɛ bɛ i fabara. Ni jamana sɔrɔ ye 1000 de ye. Kɛmɛsen bɛ don kɛlɛ de la. Hali kana ɲinɛ kɛlɛmura nin kɔ dɛ. Kɛlɛ tɛ kɛlɛ ji la. O bɛ kɛ nafolo la. I ni bɛ nin ɲɔgɔn na. Ni gɛlɛya nali sɔrɔ i b'i sabali. An ka gɛlɛya nin ka tɛmɛ. A tɛ ban don kelen. Bilema nin ko daminɛ. Jamana nin turu bi tɛ dɛ. A bɛ 35 bɔ. Jamana bɛ dingɛ kɔnɔ. N'a fɔra ko san 2 san 3 ko k'o bɔ dingɛ kɔnɔ. O tɛ du kelen ye dɛ. Du kelen tɛ dɛ. N ko jamana kunturu de don. Bɛɛ k'i sabali. An k'a bɛɛ ninnu sen k'a ma. N'u ko k'u bɛ min kɛ u b'o kɛ. U y'a fɔ k'u bɛ Kidali minɛ Kidali minɛ. Donc n'ale ko k'ale de se ka fɛn min kɛ. Kɔrɔtɔrɔ ko tɛ o bɛ ɲɛnabɔ. Ne kɔni hakilina mɛn o de ye. Sɔgɔma ne fa. Man sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Musa Jawara. Je suis de Bamakɔ. An y'a ye minisiri bɔra kunu ka kuma kurantigɛ ko ani jiko kan. A y'a yira k'a fɔ k'an ka muɲu ko don n'a nataw la k'a bɛna ɲɛnabɔ. Yalima e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye? Ne yɛrɛ hakilinata ye a bɛna ɲɛnabɔ a tɛna to ko tɛlabanw ma o. Ko don tɛ nkalon tigɛ. I y'a faamu? C'est du sabotage. Mais jɔn b'a ta la Ala b'a ta la a bɛ to Ala de ta la. An ka to Ala kɔ Ala b'an sago d'a ma. Nin bɛɛ bɛ ban f'Ala ka masaya. I y'a mɛn? Mais ni wagati min ni gɛlɛya nana an b'o assumer pour que a ka ban. Ni ministre y'a fɔ a bɛ ban n'Ala sɔnna ma an sago bɛ kɛ an b'a ɲini masa Rahamani fɛ an sago ka kɛ Ala k'a ban pewu c'est du sabotage dɔn b'a ta la minnu bɛ k'a kɛ sabotage ko ye a b'u ni Ala cɛ mais a bɛ ban n'Ala sɔnna bari problème t'a la voilà o ye ne fɛ la a bɛ ban fɛn bɛɛ bɛ ban f'Ala ka masaya e bɛ ka a ɲa dɔ bɛ k'a tiɲɛ yala a ka gɛlɛn bon Ala bɛ yen an ka jigi sɛmɛ la foyi ma tiɲɛ a bɛɛ bɛ ban pewu n'Ala sɔnna ma ministre ye min fɔ an bɛ ministre ko a bɛ ban inchallah Ala ka ɲa ka d'a ma Ala ka jamana basigi Ala ka jamana basigi fɛn fɛn ko i tɛ Mali fɛ Ala k'u bɛɛ malo an ye voilà an bɛ Mali de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ an ka to Ala kɔ ban an ka to nin kɔ ni sababu ninnu de y'a kɛ sinon kurantigɛ tun tɛ yan fɔlɔ mais ni sabotage de don u bɛ sabotage ko de la k'a to an ka saboter ou bien k'a kɛ dɔ wɛrɛ an ma dabɔ kama mɔgɔw ka nafolo bɛ ka tiɲɛ c'est pas normal u ka sabali sa mɔgɔ si ko dɔ i bi tɔ to Ala bɛ yen an ka jigi sɛmɛ Ala la foyi ma tiɲɛ kurantigɛ a bɛ nɔgɔya inchallah avec la volonté de Dieu ça ira inchallah Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kolo kan bɛn Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala ka bɛn haminanko nɔgɔya Ala k'an sago d'a ma Ala kana Mali labila Ala ka sini kɛnɛ di maliɲɛnw ma Ala ka bɛn haminanko nɔgɔya Ala ka faama an ka faamaw Ala ka barika d'u la Ala ka bɛn haminanko nɔgɔya voilà Ala ka tiɲɛ dɛmɛ voilà merci beaucoup voilà problème t'a la o kɛlen bɛ ka awa ni sɔgɔma ne tɔgɔ Lasine Traoré an bɛ an ka yala yala la bi kurantigɛ ko surtout kunu ministre bɔra ka kuma a y'a yira k'a fɔ k'an ka muɲu k'a bɛna ɲɛnabɔ don n'a nataw la yalima e hakilinata ye jumɛn o ko la bon effectivement i filɛ ka ɲininkali min kɛ ministre yɛrɛ ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ quoi parce que sisan an bɛ tile min na mɔgɔw bɛ fɛ u ka bɔ ka min fɔ c'est pas quelque chose qui est facile mɔgɔ tɛ se ka bɔ brusquement k'i da tu kuma dɔw la ka sɔrɔ i t'a ju dɔn sinon a ye min fɔ ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la kuranko in bɛ ɲɛnabɔ parce que i nana sɔrɔ ko min tiɲɛnen don donc ni m'o ɲɛnabɔ ni hakili ye dɔrɔn a bɛ kɛ problème de donc ni min farati o la i bɛ kɛ fufɔla ye donc c'est pour cette raison a ko k'a fɔ ko mɔgɔw k'u muɲu a bɛ ɲɛnabɔ wa a bɛ ɲɛnabɔ fɛnɛ n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ ne yɛrɛ dalen don a la k'a bɛ ɲɛnabɔ wa a bɛ ɲɛnabɔ mais min kɔni ka di ne ye vraiment jamanadenw k'u bolo da u dusu la ninnu bɛ ka solution min kɛ ka na ni courant nana don o don a tɛ tigɛ tugun donc bɛɛ k'i muɲu yanni waati nin cɛ n'Ala sɔnna o ye ne hakilina ye. Sɔgɔma. Tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Yakuba Konare. An y'a ye ko minisiri bɔra ka kuma a y'a yira k'a fɔ k'an ka muɲu ko kuranko k'a bɛna ɲɛnabɔ a tigi ko don n'a nataw la yalima e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ni kurantigɛw bon ne hakilinata ye mun ye kurantigɛ la bon comme kurantigɛ in tɛ bi ko ye depuis kɔrɔlen délestage ko problème bɛ nale bon kuranko ni crise kɔni bɛnna bon ani crise mun bɛnna nin ye politique ko b'a la donc ni kuran tigɛra jamana la yɔrɔ caman la bon kana ye bi an bɛ nin degun kɔnɔna na
bon an yɛrɛ de bɛ solution de ɲini a la cogo min na munna an bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na ne hakilina ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye an tɛ dɔwɛrɛ fɛ u ka se ka courant se yɔrɔ caman na a tɛ yɔrɔ mun na bon surtout sunkalo bɛ ka se wagati min na bon an kan ka courant sɔrɔ yɔrɔ caman na an b'a kɔni ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ u k'u hakili to yɔrɔ la sunkalo setɔla min filɛ u k'u jilaja courant ko la an kɔni b'u kɔ an tɛ dangali kɛ an tɛ fɛn wɛrɛ kɛ parce que mɔgɔ min ɲɛfɛ n'i y'a danga ou bien i ye fɛn wɛrɛ fɔ a ma a kɔyɔ bɛ bi yɛrɛ de kan quoi donc an bɛ min ɲini jamana ko la dɔrɔn an bɛɛ ka dugawu kɛ ninnu ye u bɛ se ka se jamana kɔnɔ cogoya min na an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la bon ani kɛlɛ ninnu ni kɛlɛma kosɛbɛ hakilina ɲuman de d'u ma u bɛ se ka baara kɛ u ka cogoya min na ne kɔni hakilinata ye mun ye dɔrɔn tout simplement u k'u hakili to kuran ko na gɛlɛya min b'a la an bɛɛ b'a kalama an mun b'a la o i k'a jateminɛ bololabaara baarakɛla bɛɛ b'a la i kɛra soudirilikɛla o i kɛra baara sugu kɛra frigotigi ninnu bɛɛ mɔgɔ caman bɛ ka sa kuranko de la ne kɔni sera k'u hakili to a la vraiment an bɛ tension ninnu kɔnɔ an kɔni b'u kɔ an bɛ k'u soutenir mais kuranko nin vraiment u k'u hakili to a la kosɛbɛ an kɔni bɛ min ɲini u fɛ u k'u hakili to kuranko de la voilà jamana in kɔnɔ an bɛ dugawu k'u ye ala ka se k'u s'a kɔrɔ ala ka se k'u se kuranko in kɔrɔ o y'an ka hakilina de ye. An ye min sɔrɔ bi yalayala kɔnɔna la n'o y'an ka émission à ton avis ale kɔni kɛnɛ ka sa min babu kɔni tun bɛ taga jiko ni kuranko ta fanfɛla la ministre bɔra k'a da don limiko la an ka muɲu taliko kan an y'an da don la fo ka taa se maliyɛnw kɔni u y'u hakilinata fɔ kosɛbɛ bonya ani karama kɔnɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ. À ton avis, aura émission Mandi Magazine du Mali kan?